Muso tele kanubagaw wa assalamu alaikum aw bisimila aka don kibaru kɛnɛ kan ayiwa min ye bulonba maaw ye ko olu donnen kɔ sa dɔgɔkun laban in na ministri yɛlɛmaw u bɛ se ka kɛ min ye mɛkalo tile 11 tɛmɛnen bulonba maaw sa olu kɔni donna u donnen kɔ u ye jɛkulu sigi sen kan jɛkulu mun n'o bɛna baara kɛ ayiwa assemblée baaraw yɛrɛ hukumu kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma ko règlement intérieur assemblée yɛrɛ kɔnɔna i ka dɔn k'a fɔ jɛkulu in bɛna baara kɛ o sariyaw hukumu kɔnɔna na n'o ye ayiwa règlement intérieur o jɛkulu o ɲɛma sa o bɛ i ka dɔn k'a fɔ Asarida Ag Anbarika Wan a ɲɛmaya o bɛ ale bolo ka bɔ Gawo ale y'a ka kunnadiya sɔrɔ yen ADEMA PASC tɔgɔ la ka dɔn k'a fɔ ni jɛkulu in a bɛ maa 15 o de bɛ a kɔnɔna na ni maa 15 u bɛna baara kɛ fɛn mun kan o ye ayiwa bulonba yɛrɛ kɔnɔna ayiwa a lahaliyaw kɔnɔna ko u bɛ tali kɛ fɛn minnu na ayiwa lahaliya kɔrɔ minnu tun b'a kɔnɔna na an'u kan ka taabolo kura minnu ta u bɛna sigi ka baara kɛ o kan olu kɔni baara in kɛlen kɔfɛ u kan ka segin ka na ni a ye bulonba kɔnɔ mɛkalo tile 18 ka tila ka hakili jagabɔ kɛ a kan mɛkalo tile 18 o tɛmɛnen kɔ bulonba maaw fana bɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ k'a kan n'u tilara u b'a bila ka taa yɔrɔ min na sa o de ye ayiwa sariya sunba maaw fɛ yen a bɛ fɔ maa minnu ma ko les 9 sages n'o ye maa hakilima 9 ye ka dɔn k'a fɔ olu kan ka ayiwa baara in sɔrɔ sa ka kɛɲɛ ni arabadon mɛkalo tile 20 ye olu fana bɛ u hakilila di a kan k'a lasegin ka na yɔrɔ min na sa o ye bulonba kɔnɔna ye baara in kɔnɔna a bɛ yira k'a fɔ fɛn min ye jɛkulu ye olu bɛ tali kɛ a kɔnɔna na jɛkulu kelen o kelen o kan ka kɛ wasaden 10 ye ayiwa a yirala k'a fɔ bɛrɛbɛrɛlitɔ minnu ye o kunnaja sɔrɔ n'olu bɛ se ka u ka ayiwa jɛkulu sigi u yɛrɛ ye o ye RPM ka taa se ADEMA ma URD ale ni MPM olu dɔrɔn de bɛ min kɛra k'a fɔ wasaden 10 b'u bolo n'u bɛ se ka u ka jɛkulu sigi u yɛrɛ ye ayiwa ka taa n'u yɛrɛ ka kungilenna ye ayiwa maaw bɔlen b'o la minnu ye i ka dɔn k'a fɔ ayiwa Sadi ye ka dɔn k'a fɔ Dr Umar Marko ale ka parti ale ka wasaden kɔni tɛ tan bɔ ka taa se Musa Mara ma o fana tɛ tan bɔ ayiwa a b'a yira k'a fɔ olu kan ka fɛɛrɛ kɛ ka bolomanabɔ kɛ dɔwɛrɛw nɔfɛ o kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ bulonba yɛrɛ a jɛkuluba n'o ye a biroba yɛrɛ ye o bɛ ɲɛma 10 a b'o kofɔ fɔ minnu ma ko vice président ka taa se secrétaire parlementaire ma o ye maa 10 fana ye ka taa se maaw ma n'u bɛ wele ko questeur o ye maa 2 ye nin bɛɛ lajɛlen i ka dɔn k'a fɔ o ɲɛmɔgɔyaba bɛ i ka dɔn k'a fɔ bulonba yɛrɛ ɲɛmaaba bolo n'o ye Musa Tinbine o b'a yira k'a fɔ bulonba a ka jɛkuluba yɛrɛ o ye maa 23 ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o b'a yira k'a fɔ fɛn min ye i ka dɔn k'a fɔ olu mana baara min sɛbɛntiya u b'o o bila ka taa min ye i ka dɔn k'a fɔ ayiwa jɛkulu min bɛ yen n'o ye commission financier ale fɛnɛ bɛ a la o ye maa 12 ye o membre bɛ taa se maa 27 bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'o bɛɛ lajɛlen sigi ni nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛla k'a ban pewu o tuma min kɔni ni an bɛ waati la waati min n'o ye a bɛ fɔ min ma ko république ka dɔn k'a fɔ o ye ka dɔn k'a fɔ o waati kɔnɔna na an bɛ waati min na n'a bɛ fɔ o ma ko en temps républicain ka dɔn k'a fɔ min ye gouvernement ye olu kan ka walan sɛmɛ nin dɔgɔkun laban in na wa gouvernement kura min kan ka na i ka dɔn k'a fɔ o ye ministre 25 ye an bɛna Kayi kɔnɔna na ko basigi o seginna ka na Kayi dugukolo kan min ye ayiwa Kayi kɔnɔna ye kabiri mɛkalo tile 11 ni dagaba wuli dɔ kɛra yen nɔ sabula min tambura kamalen ni san 18 ale tora o ko dɔ la yen nɔ ka dɔn k'a fɔ ka taa se maa 3 wɛrɛ ma ka dɔn k'a fɔ min ye ka taa se hali ministiri yɛrɛ taara sennabila la du 3 kɔnɔna na ka taa folila ye yɔrɔ ninnu na i ka dɔn k'a fɔ Kayikaw kun bɔra ka tiɲɛni kɛ sabula denmisɛnkulu u kun dimina fɔ ka taa se polisiso yɛrɛ cili ma ayiwa ko kabiri alamisadon kɔni ko basigi kɔni o seginna ka na Kayi dugukolo kan sabula min kɔni ye denmisɛnnakaw ye u bɔra nka nin sen a ma kɛ bɔli juguman ye sabula min kɔni ye kɛnɛya ye saniya i ka dɔn k'a fɔ ani yɔrɔw jɛyali u bɔla o hukumu de kɔnɔna na ayiwa k'a yira k'a fɔ min kɔni ye ayiwa ji ye o kɛra tasuma kan u hakili kɔni a sigira nin wagati in na hali ka taa se yɔrɔ min bɛ n'o ye commissariat ye ka dɔn k'a fɔ u taara nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka taa o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen saniya an bɛna don kɔnɔ don min n'o ye journée internationale de la famille ye Mali hukumu kɔnɔna na don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'a bɛ fɔ ko journée internationale de la femme ayiwa ka kɛɲɛ ni san 2000 ani san 20 ye tako 26nan Mali ta ko o bilala minɛn min kɔnɔ o de ye femme dans la réponse au coronavirus o tɛ dɔwɛrɛ ye ko muso a k'i ɲɛsin ayiwa coronavirus ale banakisɛ kɛlɛli ma ka kɛɲɛ ni don ye don min ni diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen bɛ ka a waleya ka tasibila kɛ a ma ka dɔn k'a fɔ mɛkalo tile 15 i ka dɔn k'a fɔ n'o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin ayiwa muso ani denbaya ma tako 26nan ka dɔn k'a fɔ min ye
ye Mali kɔnɔna na yan musolaka min bɛ ayiwa kuma musolaka bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'o ye ministre de la promotion de la femme ale kumana a y'a yira k'a fɔ kabiri septembre kalo tile 20 1993 san 1993 kɔrɔ k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba u ye nin hakilila in ta k'a yira k'a fɔ muso ale ni denbaya u ka don u ka sigi sen kan n'o bɛ bɛn mɛn kalo tile 15 ma Aissata Kassa Traoré n'ale ye ministre ye ayiwa musow tɔgɔ la Mali kɔnɔ ka ɲɛsin denbaya fɛnɛ ma a kumana k'a yira k'a fɔ Mali ta bilalen don minɛn min kɔnɔ n'o ye musow ka ɲɛsin ayiwa banakisɛ min bɛ senna nin waati na n'o ye coronavirus ye k'a yira k'a fɔ muso bɛɛ lajɛlen kan k'i cɛsiri n'i ko muso i ko kɛnɛya n'i ko muso i ko saniya bɛɛ k'i cɛsiri min bɛ ayiwa birokɔnɔ baarakɛla mun bɛ sokɔnɔ baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri banakisɛ in a fiɲɛ a bɛ se ka ta ka bɔ an kunna cogoya min na congé hôpital kɔnɔna na Mali la ko a baarakɛlaw olu dimina sabula u ka musaka dɔw u ko mɛnnen don sen na l'hôpital min bɛ Mali kɔnɔ ni l'hôpital-soba don n'a bɛ wele ko Point G ale baarakɛlaw kɔni olu fununa u dimina kosɛbɛ mɛ kalo tile 14 tɛmɛnen u kɔni ye wa dusumakasa yira kɛ dusumakasa yira min n'a bɛ kɛ fɛn min n'a bɛ wele ko sitini o tɛ dɔwɛrɛ ka t'u sigi ayiwa l'hôpital-so yɛrɛ da la ayiwa k'a kɛ an tɛ wuli an tɛ taa ni fɛn ma fɔ an ye sabula fɛn min bɛ wele ko prime n'o ye u ka ayiwa musaka misɛnninw ye ko a ka ca kalo caman ye bi u ɲɛ tɛ ka da a kan jango u tɛgɛ ka da a kan u kɔni u y'a yira k'a fɔ nin kelen bɛ dusumakasa ye u bolo bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka na ayiwa u sigi lapitaniso da la u diminen k'u ka dusumakasa yira fɛn min kɔni ye lapitaniso yɛrɛ ɲɛmaa ye fɔ ale ka na u sɔrɔ yen n'o ye professeur Ilo Bela Jale ale kɔni nana kuma min na a y'a yirula k'a fɔ ayiwa kɛwale in kɔni a faamuna dusumakasa in a faamuna fɛn min ye k'a fɔ musaka misɛnninw ye n'o ye prime ye o tɛ ka di o ye tiɲɛ kuma ye nka fɛn min ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ sa u bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ a bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ nin waati in na sabula kabi ayiwa min ye Point G ni a kɛla coronavirus tɔw jabala ye ayiwa ko maaw siranna Point G ɲɛ ayiwa min kɔni ye waati tɛmɛnenw na u tun bɛ sɔrɔ min kɛ ko o tɛ ka kɛ bilen waatiw tɛmɛna min kɔni ye CFA wari miliyɔn 2 ye don o don ko Point G u tun b'o sɔrɔ nka an bɛ don min na ko bi ko u tɛ ka tɛmɛ CFA wari 100,000 kan don o don ko kɔni ye gɛlɛya ye ni a nana bɛɛ lajɛlen bɛ a ye i ka nin kini kan k'a kɔni bɛ fɛn min fɔ u ɲɛna o ye u ka u bolo da u dusu kan fɛn min kɔni ye prime ninnu ye waati n'a nataw la ko a n'a saraw ye n'o y'u ka musaka misɛnninw ye ko u k'a dɔn fana k'a fɔ wari ninnu a n'a ta yɔrɔ la n'o ye musaka min bilalen don ka na coronavirus ko kunkanko kibaruya la ko wari ninnu na ta o la ka di u ma nka waati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni o ma fɔ u ye Mali ni Burkina cɛ an ka finitigiw n'o ye ayiwa kɛlɛkɛcɛw ye olu ye ayiwa maa damadama dankari kɛ olu la maa 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko banmanci wale tigilamaw ka kɛɲɛ ni jumadon mɛ kalo tile 15 ye ayiwa fɛn min kɔni ye an ka laramɛ maliyɛni n'o ye ayiwa an ka finitigilakaw ye dɔw ko wolomasiri tabaw an ka kɛlɛkɛcɛw o y'a yira k'a fɔ banmanci wale maa 30 bɔɲɔgɔnko u ye tɛgɛ kɛ olu la ayiwa k'olu ka ko ban ka yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye sebaaya ye u y'o sɔrɔ olu kan ayiwa min kɔni ye Mali ani Burkina ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛnmanci wale kɛba ninnu u tun bɛ yen k'a k'a fɔ kɛlen kɔ ka dadigi kɛ u la fɛn min kɔni ye moto 25 ye u ye o ta u kɔfɛ ka tila ka minɛn caman wɛrɛw sɔrɔ o kɔfɛ min kɔni ye faama mɔgɔw ye o y'a yira k'a fɔ ko nin janjo kɔni o diyara u la fɛn min kɔni ye cɛsiri ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen u na o kɛ u taama ɲɔgɔn ye Faransi ko ale ye dɛmɛdonɲɔgɔnya kɛ ka ɲɛsin Mali ma an bɛ wagati min kɔnɔ n'o ye coronavirus ko hukumu ye gɛlɛya min bɛ Mali kan nin waati in na a yirala k'a fɔ min kɔni ye covid-19 ni dɔw ko coronavirus k'a k'a fɔ ale kɛlen bɛ ka gɛlɛya min ta ka diɲɛ seleke naani sɛgɛrɛ nin waati in na hakaja ba Maliba yɛrɛ min kɔni ye ayiwa ale ye dɛmɛdonɲɔgɔnya ɲini kɛ a dɛmɛ ɲɔgɔn fɛ kabiri avril kalo tile 8 tɛmɛnen o kɔnɔna sa min kɔni ye Faransi jamana ye ale ye jaabili kɛ ka yira k'a fɔ CFA wari miliyari 1 ani miliyɔn 300 olu na o di k'a k'a fɔ Mali jamana ma ka dɛmɛdonɲɔgɔnya kɛ min kɔni ye Dr Boubou Cissé ale ni ayiwa maaw ye ɲɔgɔn ye n'o ye programme alimentaire mondial ayiwa diɲɛ seleke naani tɔnba min sigilen bɛ ka ɲɛsin baloko kunkan ani action contre la faim min sigilen bɛ ka ɲɛsin ayiwa kɔngɔ yɛrɛ kɛlɛli ma ani ni jɛkulu fila kɔni u ye ɲɔgɔn ye kɔrɔ k'a fɔ u kumana fɛn min kan o de ye k'a fɔ dɛmɛ min bɛna di Mali ma Faransi jamana fɛ kɔrɔ k'a fɔ n'o ye CFA wari miliyari 1 ani miliyɔn 300 bɔɲɔgɔnko ye ayiwa ka taa se min ye ayiwa Faransi jamana o ye o di ayiwa min kɔni ye action contre la faim olu fana ye u bolo bila u kun ka taa se ayiwa euro wari ayiwa 5000 ma ko olu fana na o di ko nin na kɛ sababu ye ka maa 60 maa minnu bɛ yen ni degun selen don u ma ayiwa ka biri ayiwa kɛlɛko waati kana se banako min
min donnen bɛ a ko kɔrɔ min kɔni ye ayiwa Faransi ambassadeur ye n'o ye Joël Meyer a y'a yira k'a fɔ nin dɛmɛ in kɔni Mali nin ka kan ayiwa min kɔni ye waati na nataw la u na dɔ wɛrɛ fara dɛmɛ kan fɛn min ye Dr Boubou Cissé n'ale ayiwa Mali premier ministre ye ale kɔni ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin ayiwa Faransi gouvernement ma. Belgique kɔnɔna na min kɔni ye lapitaniso dɔ ye ale fɛnɛ baarakɛlaw fununa ayiwa u ka ministre ɲɛma la. Ministre ɲɛma min n'o ye Sophie Wilmès i ka dɔn k'a fɔ ale y'i kunda lapitaniso kan lapitaniso min n'o ye Saint-Pierre ye Bruxelles dugu kɔnɔna na Belgique ale kɔni taara sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ a ka baarakɛlaw dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na baarakɛla minnu bɛ yen ayiwa ninnu kɔni bɛ ka dɛmɛ ɲini a mɛnna walasa u ka baara kɛcogoya a ka yɛlɛma u mago bɛ fɛn minnu na u ka se ka sabati a bɛ fɔ fɛn min ma nanzarakan na ko condition n'o ye u yɛrɛ bɛ minɛn minnu kɔnɔ yɛlɛma ka don u la dɔ ka fara u ka nafasɔrɔ siraw kan ayiwa ko o ko kɔni kelen bɛ gɛlɛya ye kabiri o ko kɛra gɛlɛya ye ministre ɲɛma min n'a wulila ka na k'a bɛna i ɲɛ da o kan baarakɛlaw kɔni u fununa ninnu bɛɛ lajɛlen taara u sigi ayiwa lapitaniso da la tuma min na ni ministre ɲɛma in ni ale jiginna k'a bɛna don lapitaniso kɔnɔ bɛɛ lajɛlen y'i kɔ don a ma u ma sɔn ka wuli k'a kunbɛn walasa k'u ka nisɔngoya yira la fɛn min kɔni ye ayiwa maa minnu bɛ lapitaniso kɔnɔ n'o ye yɔrɔ jɔsilaw ale ni papiye labɛnnaw olu kɔni de wulila ka ministre ɲɛma in k'a kunbɛn ayiwa ko kɔni a gɛlɛya sababu la ministre ɲɛma yɛrɛ a ko waleya min kɛlen filɛ nin a n'a jateminɛ kɛ waati n'a nataw la u ka laɲiniw a bɛ se ka sabati cogoya min na. Israel jamana kɔnɔ min ye ayiwa Chine ambassadeur ko ale fure yera a ka so kɔnɔna la. Israel jamana kɔnɔ Chine lasigiden a bɛ fɔ min ma ko ambassadeur ko ale fure yera a ka so kɔnɔna na nin waleya in kɔni kɛra ayiwa seere ma sɔrɔ a la tuma min na ni maaw nana ka na dayɛlɛ k'a sɔrɔ ayiwa Chine lasigiden min bɛ Israel jamana kɔnɔ ni ale tɔgɔ ye ko Duwe n'a si bɛ san 57 bɔɲɔgɔn la n'a ye baara daminɛ Israel jamana kɔnɔ ayiwa février kalo tɛmɛnen ayiwa o donna an kɔrɔ tile 2 ye nin ko i ka dɔn k'a fɔ min ye ale fure kɔni o yera a jabala la a yɛrɛ ka so kɔnɔ yɔrɔ min n'o ye Arzilia ye ka dɔn k'a fɔ Tel Aviv ale kɛrɛfɛla la tuma min na ni ci bilala lakanabaaw ma olu y'a yira k'a fɔ lakanabaa minnu tun bɛ a dafɛla la o kɔni y'a yira k'a fɔ ani maa ma se ɲɔgɔn ma ayiwa mugu kan ma mɛn ka dɔn k'a fɔ ayiwa jateminɛ kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min ye ayiwa bana ye o kunna ye a la dɔgɔtɔrɔw ni polisi ɲɛmaw nalen kɔfɛ ka n'u ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen boli ko bana kunna ye a la n'o ye ninakili bana ye ko o de na kɛ sababu ye ka ayiwa Duwe ka an tanya k'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ a kɛrɛfɛ ayiwa waati na nataw kɔnɔna halisa ko sɛgɛsɛgɛliw o bɛ sen na min ye kunnafoni gɛlɛnw ye o bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogoya min na. Muso tele kanubagaw an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn nin bɛ dan sigi an ka bi laseli la an b'a fɔ ye a k'an bɛn waati wɛrɛ Muso tele sanfɛ assalamu alaikum.